An kanubagaw fo sanga ani waati bɛɛ lajɛlen na ni aw tɛ an ka video tɛ partager ni aw tɛ an ka video tɛ lamɛn ni aw tɛ an ka video tɛ se a seyɔrɔ la hali bi an b'a ɲini aw fɛ aw ka courage ta i y'a faamuya b'a la ka continuer ka video partager n'o kɛra an bɛ se an seyɔrɔ la ka aw fo ka waleɲuman dɔn n'an tɛmɛna ka bɔ yen nɔ an bɛ ne yɛrɛ fa ka dugu fo Baguni n y'a mɛn a cɛ ani muso denmisɛnnin mabakɔrɔ ka bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn n'an bɔra yen an bɛ an ka tɔn fo n'o ye tiɲɛ kɛnɛ la vérité kɛnɛ danbe kɛnɛ n'o présenté tanti Jɛnɛba Kulubali ye ka n'a ka jama bɛɛ lajɛlen fo ka Asimi Koyita fo jigitugu masa ni Asimi tun ma na Mali tun tɛ jɔ ni Asimi tun ma na sisan tun tɛ Mali sɔrɔ ye ni Asimi tun ma na Mali tun tɛ sɛgɛn danbe kɔnɔ Asimi an ka dɛmɛ b'i ye fo saya n'i ma tiɲɛ bila anw t'i bila an tɛ mɔgɔ kɔ dɛ an bɛ Ala de kɔ an bɛ tiɲɛ de kɔ Asimi ni continuera nin sira in fɛ i bɛ anw ye ɲɛfɛ i bɛ anw ye kɔfɛ ni mɔgɔ wulila k'a bɛ bin kan a bɛ tagama anw su de kan yan'a ka se e ma Asimi an bɛ ɲɔgɔn bolo ka Sogɛli Kokala Mayiga fo jigitugu minisiri min ɲɔgɔn ma deli ka na Mali kɔnɔ minisiri min ni Bubu Sise tɛ kelen ye minisiri min y'a faamuya b'a la n'a bɛ kuma maliyɛndenw fɛ bamanankan na Sogɛli Kokala Mayiga o n'an san fo saya cɛkɔrɔba ɲuman danbetigi hɔrɔn depuis a tatɔla Faransi ko ko Asimi kana ta Asimi ko k'a b'a ta ko parce que danbe b'a la a b'a faso fɛ Sogɛli Kokala Mayiga an bɛ ɲɔgɔn bolo ka Modibo Kɔnɛ fo ka Njaw fo ka Wage fo ka Sadio Kamara fo ka Abulaye Diop fo ka Abulaye Mayiga fo ka maliden ɲuman bɛɛ lajɛlen fo Mali kɔnɔ ani Mali kɛnɛma an bɛ ɲɔgɔn bolo nin waati in na ɲa bɛ Zeska Mɛtɛ k'i fo k'i waleɲuman dɔn Abdoulaye Samakɛ n ka foli b'i ye Basi Sumare k'i fo k'i waleɲuman dɔn min ye Baka an ka foli b'i ye Chacune Konare k'aw bɛɛ lajɛlen fo mɔgɔ fɛn fɛn bɛ kɛnɛ kɔnɔ k'aw bɛɛ tu fo on ensemble Ani Fa Jara k'i fo k'i waleɲuman dɔn mɔgɔ fɛn fɛn bɛ an ka video kɔnɔ an ka foli b'aw ye an ye min tɔgɔ fɔ ani an ma min tɔgɔ fɔ en tout cas on ensemble Ala ka bi nɔgɔya Ala ka bi diya k'an sɔn b'a kɛ Ala ye k'an sɔn mina fa ka an sutura min tɛ saya ka sutura ye Ala k'an jɛlen to Ala kan'an jɛ k'an di diɲɛ ma on ensemble faso jɔ sira kan foyi tɛ an bɔ yan ni ka ɲi tɛgɛrɛ bɛ f'i kun n'i ma ɲi coup de pied bɛ yan an b'i tan fo lahara i tɛ jɔ Chacune Konare k'i fo k'i waleɲuman dɔn on ensemble partager maximum ni direct sigira an b'a ɲini aw fɛ aw bɛ to ka video partager WhatsApp groupe kɔnɔ ka ca Ala fɛ mɔgɔ caman bɛ bɔ an ka direct kalama ni an ye video daminɛ mɔgɔ minnu bɛ don an ka kɛnɛ kɔnɔ n'a y'a sɔrɔ aw bɛ WhatsApp groupe kɔnɔ aw bɛ direct lien ta dɔrɔn ka taa bila WhatsApp groupe kɔnɔ a ka ca Ala fɛ mɔgɔ caman bɛ direct ye on ensemble k'aw fo aw b'a partager ne balimaw bi an sigikun o ye ɲɔrɔnbu ye a bɔra ka kuma an bɛna an da don o la k'o walawala n'an tɛmɛna ka bɔ yen nɔ min ye chef d'état-major i y'a faamuya b'a la Umaru Jara a fana bɔra ka kuma an ka sɔrɔsiw ye baaraba min kɛ ANIFIS an bɛna an da don o fana la k'o walawala n'an tɛmɛna ka bɔ yen nɔ min ye Cheikh Daniel a siginb'a malo kɛnɛ kan bi a ka bon hakili ma Cheikh Daniel Buba Fane fasoden jugu fɛn fɛn tun bɛ ka jugu ka image partager a Faransi yɛrɛ bɔra k'u ka nkalon jɔ o la an bɛna o image fana k'a la ka yira aw la ko n'an bɛ taa an bɛ se n'an tɛmɛna ka bɔ yen nɔ Kidali Trosi ɲɛmɔgɔ fɛn fɛn tun bɛ yen nɔ a bɛɛ bɛ ka ji kɛ bidɔn na an bɛna o ja fana yira aw la n'an tɛmɛna ka bɔ yen nɔ min ye Semasi ye Semasi mɔgɔ caman de bɛ ka démissionner bi an b'o dalilu fana yira aw la depuis Semasi n'o ye ne yɛrɛ fa ka tɔn ye Imam Diko ka tɔn depuis o bɔra k'a fɔ i y'a faamuya b'a la k'olu bɛ marcher k'olu bɛ bɔ ka marcher kɛ comment ça s'appelle le 13 octobre n ka cɛ mɔgɔ min jiginna ka b'u ka groupe kɔnɔ a ka bon hakili ma mɔgɔ min taara ka b'u ka groupe kɔnɔ a ka bon hakili ma mɔgɔ min bɔra u ka association na kuncili t'a ban n'an bɛ taa an bɛ se tiɲɛ de tɔgɔ ye ko Ala ni Asimi ninnu tɛ sira ɲuman kan mɔgɔ si tɛ k'u fɛ n'u tun tɛ ka baara kɛ bilahi u tɔgɔ tɛ bɔ anw da kɔnɔ yan an bɛ côté o côté la o côté de ye tiɲɛ ye parce que anw tɛ mɔgɔ ko la anw tɛ wari ko la an bɛ jamana ko ani danbe ko de la yan Semasi mɔgɔw bɔra ka communiqué kɛ fasoden jugutɔ in n'o ye Semasi ye depuis o bɔra ka communiqué kɛ walahi mɔgɔ hakɛ min tun bɛ Semasi kɔnɔ n'u buruna ka bɔ terrain kɔnɔ bilahi hali a tɛ ku TGV kɔnɔ an bɛna o preuve di aw ma ni Ala n'a kira sɔnna n'an tɛmɛna ka bɔ yen nɔ min ye CDEM ye CDEM collectif de armée CDEM collectif de armée an b'u fɔ k'u waleɲuman dɔn
semasi mɔgɔ ko k'u bɛ bɔ le 13 min ye sedem mɔgɔ fana ye olu fana ko k'u bɛ bɔ le 13 sedem comment ça s'appelle semasi mɔgɔw aw ka bɔli a ma ɲɛnabɔ tuguni bɔli in tɛ kɛ ni ala n'a kira sɔnna parce que aw ko k'a bɛ bɔ sedem fana ko k'olu bɛ bɔ ni sira dira ni jɛkulu fila ma k'u ka bɔ ɲɔgɔn faga bɛ bɔ a la a bɛ kɛ kɛlɛ ye ma da la ni semasi mɔgɔw ka bɔli bɛ kɛ tuguni parce que sedem fana ko k'olu bɛ bɔ collectif de armée sedem k'aw fo k'aw wale ɲuman dɔn aw ka fasoden ɲumanya la ni t'a kɛ cogo ye bana jugu fɔra fɔra jugu ye semasi mɔgɔw ko k'u bɛ bɔ le 13 min ye sedem fana ye olu fana ko k'u bɛ bɔ le 13 baara ma ban fali sara boci bana ma da la ni bɔli bɛ kɛ tuguni n'an bɛ taa an bɛ se tiɲɛ de tɔgɔ ye ko ala waati min na i y'a faamuya b'a la dɔ bɛ ka an ku ta ka bɔ tasuma na semasi mɔgɔw ko k'olu bɛna an ku ta tuguni ko k'a bila tasuma la waati min na an ku dalen tun bɛ tasuma kɔnɔ dɔ nana a bɛ k'an ku kala ta ka bɔ tasuma kɔnɔ semasi mɔgɔw ko k'olu b'an ku ta tuguni ko k'a lasegin tasuma kɔnɔ an ni jɔn bɛ jɛ o la maa si tɛ aw bo visé yan maa si tɛ tugu aw kɔ aw b'a bila fana ni ala na kira sɔnna n'an tɛmɛna ka bɔ yen nɔ min ye sogɛli kokala mayiga Niger délégation olu donna mali kɔnɔ kunu o ka ministre de défense i y'a faamuya b'a la n'o ye salifu kɔma an ɲinana jamu kɔ ani o ka ministre de comment ça s'appelle économie olu bɛɛ donna mali kɔnɔ o ni jigitugu ministre sigira ka kuma sogɛli kokala mayiga a ye fɛɛrɛ ɲuman baden de d'u ma jamana bɛ jɔ cogo min na jamana bɛ avancer cogo min na a y'u bilasira i y'a faamuya b'a la a ka bon hakili ma an bɛ an da don o la k'o walawala yan'an k'an da don an sigikunba la an b'a ɲini aw fɛ aw ka partager maximum ne balimaw bi ye vendredi le 6 octobre 2023 bi ye vendredi le 6 octobre 2023 an bɛ musobaw ka musoba fo Batuli muso kelen min nana ka fantanw ɲɛji cɛ Mali kɔnɔ muso kelen min nana ka fantanw jigi tugu Mali kɔnɔ muso kelen min nana ka Bamakɔ lasanuya muso kelen min ka dɛmɛ bɛ se fantan bɛɛ ma Batuli an bɛ ɲɔgɔn bolo ni tun man ɲi anw t'i tɔgɔ fɔ yan ni tun tɛ fantanw ka ko la i tɔgɔ tɛ bɔ anw da kɔnɔ yan anw bɛ fasoden ɲumanw de fo yan ka tila ka fasoden ɲumanw tanu yan ka tila k'u ka baara kɛta ka yira bɛɛ la an b'a ɲini maliyɛnden bɛɛ fɛ bɛɛ ka tugu Batuli kɔ parce que i y'a faamuya b'a la a bɛ hinɛ a bɛ dɛmɛ kɛ wa faso kanu b'a la Batuli an bɛ ɲɔgɔn bolo k'i fɔ k'i wale ɲuman dɔn fantan min lafiyali tile la a ka bon hakili ma fantan min dɛmɛni tile la a ka bon hakili ma ɲadimi don kɔnɔdimi tɛ n'a y'a sɔrɔ an bɛ ka kuma min fɔ ni nkalon don ayiwa so filɛ boli kɛnɛ filɛ n'an bɛ taa an bɛ se ne balimaw bi ye le 6 octobre 2023 an ka karamɔgɔ sanuma n'o ye ɲɔrɔnbu ye Asrafu Sarafa karamɔgɔw ka karamɔgɔ tiɲɛtigiw ka tiɲɛtigiw i y'a faamuya b'a la hɔrɔnw ka hɔrɔn mɔgɔ sanumanw ka mɔgɔ sanuma bu ye min tɛ kuma fila fɔ bu ye min tɛ politisɛn ye bu ye min tɛ hɔrɔn kolon ye bu ye min bɛ ala dɔn n'a bɛ kira dɔn i y'a faamuya b'a la n'a bɛ silamɛya sira kan Asrafu Sarafa depuis a kɛra sɔrɔdasi ninnu fɛ don min na a ma kuma fila fɔ bu ye kuma na dɛ a ko mɔgɔ minnu bɛ fanga in contrôle la n'u ma sabali k'u bɛ malo mɔgɔ minnu bɛ ka juguya ta ka ɲɛsin fanga in ma ko n'u ma sabali k'u bɛ malo dɛ ko nin fanga in ka san 2 k'u ye baara min kɛ ko dɔw ka san 20 ni kɔ ma se ka baara kɛ k'ale ka dɛmɛ bɛ nin fanga in ye wa mɔgɔ fɛn fɛn tɛ nin fanga in fɛ k'ale t'i fɛ Asrafu Sarafa diinɛ ɲɛmɔgɔ min tɛ politisɛn ye diinɛ ɲɛmɔgɔ min tɛ nataba ye diinɛ ɲɛmɔgɔ min tɛ politisɛn ye diinɛ ɲɛmɔgɔ min tɛ kuma fila fɔ diinɛ ɲɛmɔgɔ min tɛ hɔrɔnkolon ye ɲɔrɔnbu ye Asrafu Sarafa a tilala k'a fɔ k'a b'a ɲini a ka kalanden bɛɛ fɛ Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan ko bɛɛ ka nin sɔrɔdasi ninnu dɛmɛ ko danbe b'u la u bɛ faso fɛ u bɛ ka baara kɛ tiɲɛ kan jamana nafolo tɛ ka buruja i y'a faamuya b'a la i ye ko ye fɔ ko ban k'a b'a ɲini a ka kalanden bɛɛ fɛ mɔgɔ si kana jigi ka bɔ ninnu ka terrain kɔnɔ bɛɛ ka to ninnu ka terrain kɔnɔ hɛrɛ bɛ ka sɔrɔ lafiya bɛ ka na basigi olu bɛ ka na ko bɛɛ ka to nin fanga in kɔ ɲɔrɔnbu ye de nin fɔ karamɔgɔ min tɛ politisɛn ye karamɔgɔ min da tɛ mugu bɔ n'a tɛ ɲɛɲɛ bɔ karamɔgɔ min bɛ baara kɛ n'ale tɛ fadento dun bu ye tɛ fadento dun dɛ k'i sigi ka jamana impôt kɔnɔ walima ka taa sun tigɛ kuluba walima i y'a faamuya b'a la ka kɛ natabaya ye bu ye to o la ale bɛ baara de kɛ bu ye de bɛ balo ladon ɲɔrɔn di sahel ka sɔngɔ nɔgɔya ɲɔrɔn ka bɛɛ ye ka balo di ɲɔrɔn ka bɛɛ ma Asrafu Sarafa mais dɔw sigilen bɛ Bamakɔ kɔnɔ anw ka impôt bɛ dun cogo min na i y'a faamuya b'a la anw ka impôt bɛ se ka suɲɛ cogo min na
jamana ɲɛmɔgɔ bɛ se ka démissionner k'u kɔ don jamana na cogo min na ka jamana impôt ta k'a di olu ma dɔw ka mais o tɛ marché tuguni bu ye ko k'a fɔ sɛgɛnɛ kalanden bɛɛ ye k'aw bɛɛ ka continuer ka Asimi dɛmɛ ko danbe bɛ Asimi na baarakɛla don ko fasoden ɲuman don wa k'aw ka sa Asimi kɔ ɲɔgɔn bu ye de ye nin fɔ kunu a sarafu sarafa n'a ye kuma fɛn fɛn fɔ a ka kalandenw ye bilahi u b'a baara kɛ n'a ye kuma fɛn fɛn fɔ a ka kalandenw ye u b'a baara kɛ a kɛyi ɲɔgɔn bu ye a kɛyi kiyatu karamɔgɔ min tɛ kuma fila fɔ karamɔgɔ min tɛ fɔlɔ ka tila ka nɛmu karamɔgɔ min tɛ y'a faamuya bala nata diɲɛ na karamɔgɔ min bɛ nata lahara la karamɔgɔ min bɛ nata arijinɛ la karamɔgɔ min b'a dɔn k'a fɔ ko diɲɛ ye fufalaki ye a sarafu sarafa depuis kunu a bɛ nin sira kelen kan depuis kunu a ko k'a ka dɛmɛ bɛ sɔrɔsiw ninnu a b'a sira kelen kan ayiwa ko cɛw cɛ ma fara ni sɔrɔsiw na k'i bɛ malo dɛ Buye bɔra ka nin fɔ cɛw cɛ ma ninnu to yen ko malo b'a kɔfɛ Buye ala ka barika d'i la ayiwa an b'i kɔ fo saya i y'a faamuya b'a la k'a ɲini sɛgɛnɛ kalanden bɛɛ fɛ Buye ye kuma min fɔ a ye nin fanga in dɛmɛ an ka hɛrɛ b'u bolo mais président filɛ Asimi ye cogo lajɛ a fa banana Mali kɔnɔ fo ka tila ka fatu Mali kɔnɔ a ma taa furakɛ kɔfɛ a se tun b'a ye ka bila ka taa jamana kɔfɛ mais a ma sɔn jamana jo tɛ tɛmɛ u kan hɔrɔnya tɛ tɛmɛ u kan danbe tɛ tɛmɛ u kan président tɛmɛna yan hali u ka wulu taara furakɛ kɔfɛ président tɛmɛna hali u ka wulu i y'a faamuya b'a la anw bɛ ji min Mali kɔnɔ u ka wulu t'a min u ka wulu ka ji bɛ taa san kɔfɛ de u ka wulu ka dumuni bɛ taa san kɔfɛ u yɛrɛ ka dulo bɛ san kɔfɛ waati min na jamana tɛ yen mais Asimi tɛ ka nin si kɛ depuis a sigira a ma voyager o bɛ wari min ladon faso kɛsi kɔnɔ ala de b'a dɔn Buye ninnu ye dɔnnikɛlaw de ye ala ka jɔn ɲumanw don olu bɛ tiɲɛ de kɔ n'i y'a ye Buye kɛra Asimi fɛ Asimi ninnu bɛ tiɲɛ de kan baarakɛlaw don ala ka barika don Buye la ayiwa Buye an b'i kɔ fo sara sɛgɛnɛ hama wulila u denkɛ ɲɔgɔn Buye a sarafu sarafa a kɛra a fa de ye an bɛ ɲɔgɔn bolo ne balimaw an bɛ tɛmɛ ka bɔ yen nɔ an bɛ taa le chef d'état major min ye i y'a faamuya bala général Umaru Jara ko an ka convoi tagatɔ Kidali an dontɔla Kidali an ni Kidali tɛ tɛmɛ kilo 60 kan an ni Kidali 60 kilomètres dugu dɔ bɛ yen nɔ ko Anifis jugu taara labɛn sabati ye parce que n'i sera Anifis a bɛ komi i bɛ Kidali kɔnɔ n'i sera a bɛ Kidali ni Anifis bɛ komi Bagadaji ni Maɲanbugu Kidali ni Anifis bɛ komi Bagadaji ani Maɲanbugu i kɔni b'a dɔn o bɛɛ ye dugu kelen ye a bɛɛ ye capitale kelen ye anw dontɔla Anifis jugu taara labɛn sabati ko an tɛ don yen nka cɛ a kɛra baara ye dɛ bilahi kisɛ ci bɔra yen mugu ci bɔra yen nka cɛ a mɛnna ɲɔgɔn na ye dɛ parce que o yɔrɔ in na Anifis français b'a la comment ça s'appelle MINUSMA mɔgɔw b'a la Sema Turotsu sabu que a den lagasa bɛɛ tun faralen bɛ ɲɔgɔn kan k'an kɔnɔ Anifis mais a ma kɛ basi ye min na dɛsɛra dɛ parce que Asimi armée labɛn Asimi an ka sɔrɔsiw labɛn sɔrɔsiw y'a faamuya b'a la se b'u ye bi an kɛrila ɲɔgɔn na depuis sɔgɔma n ka cɛ mais an ye bula don la n ka cɛ a fɛn fɛn tun bɛ an y'a bɛɛ kun ci k'a bɛɛ dafara ka taa daraka dun Anifis walahi a fɛn fɛn taara ko an ka sɔrɔsiw tɛ don Anifis ko an ka sɔrɔsiw tɛ tɛmɛ ka don Kidali a bɛɛ kɛra su ye an y'a bɛɛ kun ci k'a bɛɛ dafara k'a bɛɛ faga Asimi nin de la maliyɛnw b'i fɛ baara min bɛ ka kɛ ɲadimi de kɔnɔ i m'a ye jugu tɛ kuma wa n'an ye bula don jugu la n'an ye turosiw faga walahi fasoden jugu ninnu bɛɛ bɛ kɛ komi n'i taara kabakurun fili ji la ni toriw bɛ ji la n'i taara kabakurun fili u bɛ kɛ suwa ye an ye dimi min don turosiw la kunu a ka bon hakili ma an ye fagali da MINUSMA kan ka fagali da Sema Turosiw kan ka fagali da tubabuw kan a ka bon hakili ma nka cɛ o tun déterminé don ils sont déterminés kɛlɛkɛ minɛn juguba bɛɛ tun b'u bolo o tun ye labɛn bɛɛ sabati an ka minɛn min tagatɔ filɛ nin ka taa Kidali k'a minɛ o tun bɛ fɛ ka minɛn ninnu bɛɛ de tiɲɛ mais ala bɛ ko min na o tɛ tiɲɛ Asimi ninnu ye nin ko in ɲɛsigi ka nin ko in ɲɛɲini a mɛnna caméra de surveillance bɛ sanfɛ olu bɛ janfan fɛn fɛn n'a ɲɛ b'a la a bɛ komi ne sigiyɔrɔ in na sisan mɛlɛkɛ bɛ ɲuman bolo fɛ a bɛ n kini bolo fɛ mais ɲɛ t'u la an ni turosiw ta kɛra o de ye an b'u nɔfɛ u ɲɛ tɛ an na an ɲɛ b'u la u ɲɛ tɛ anw na drone bɛ sanfɛ 24 heures sur 24 heures a caméra ɲɛ ka di ka tɛmɛ mɛlɛkɛ kan a bɛ yeli kɛ ka tɛmɛ ampoule kan ça veut dire caméra ka ɲi image ka ɲi an ɲɛ b'u la an ka cɛ o ye labɛn sabati an dontɔla Anifis k'u bɛ na dɔrɔn an y'a bila ka jigin u kan
o fana ye kisɛ ci kisɛni dɔ b'olu bolo marifani dɔ b'olu bolo pan ani pick-up nu ani comment s'appelle roquette de b'olu bolo anw dun filɛ nin miseli bɛ anw bolo avion bɛ anw bolo drone b'an bolo fɛn bɛɛ bɛ anw bolo bi cɛ tɛ se ka jɔ an ɲɛ an ka convoi min bɛ ka taa Kidali a bɛ komi béton ni hadamaden ko k'i bɛ t'i fara béton kun nka cɛ e de bɛ bana dɛ hadamaden ni k'i bɛ t'i kun ci kogo la a bɛ kɛ jɔn de la Mali armée bɛ komi béton convoi min tagatɔ filɛ Kidali a bɛ komi béton de béton foyi tɛ s'a la a tagatɔ n'a y'i ta i tɛgɛ ma nka cɛ ni jahanama tɛ i tɛ jɔ aw taara jan da an ka sɔrɔsiw ɲɛ an dontɔla ANIFIS a ma kɛ basi min n'an dɛsɛra fɛn fɛn taara jan da an ɲɛ fɛn fɛn taara k'u bɛ taa an ka minɛnw tiɲɛ an y'a bɛɛ faga k'a bɛɛ kun ci k'a bɛɛ da faga an ka chef d'état-major n'o ye général i y'a faamuya b'a la Umar Jara a bɔra ka communiqué kɛ a communiqué bɛ fan bɛɛ fɛ n'olu ye kuma min fɔ Ala ta don n'olu ye kuma min fɔ tori tɛgɛ don n'olu ye kuma min fɔ a kɛra de ANIFIS nka cɛ hali bi su kɛnɛ bɛ fan bɛɛ fɛ hali bi zɛmɛ kɛnɛ a bɛ kungo kɔnɔ fan bɛɛ fɛ bo kɛnɛ i y'a faamuya b'a la u y'a seri i y'a faamuya b'a la fo ka taa an ka mobili nɔgɔ n'an ye torosiw dasini bɔmu ye nka cɛ u bɛ bo kɛnɛ min seri fo a dɔw taara an ka sɔrɔsiw ɲɛda nɔgɔ fo a dɔw taara an ka sɔrɔsiw vɛri bɛ minnu ɲɛna ka taa bɛɛ nɔgɔ n'an y'a dasi u kan u bɛ bo de seri bo kɛnɛ bo ji an ye fagali d'u kan ANIFIS nka cɛ hali a ɲɔgɔn ma kɛ i y'a faamuya b'a la Baduru kɛlɛ la hali Baduru kɛlɛ a ɲɔgɔn ma kɛ ye wa depuis an y'u bunte yen ANIFIS e k'u ka ɲɛmɔgɔbaw lajɛ Kidali depuis an y'u bunte ANIFIS u ka ɲɛmɔgɔ lajɛ u tagatɔ de filɛ nin ye dɛ u tagatɔ filɛ nin falisiri minɛn fɛn fɛn b'u bolo moto mobili b'a bɛɛ fara ɲɔgɔn kan a bila n t'a bila i ni filan de bɛ ɲɔgɔn na a simi ma ye depuis an ye ANIFIS bɔ baara la u ka ɲɛmɔgɔba minnu dalen bɛ Kidali nka cɛ a bɛɛ ja tigɛra u y'u ka minɛn bɛɛ dalajɛ k'u ka mobili bɛɛ fara ɲɔgɔn kan i y'a faamuya b'a la o bɛɛ ye sira minɛ n t'a dɔn u bɛ ka taa yɔrɔ min na ne ma da la ni Algérie bɛ sɔn u ka don yen dɛ peut-être u bɛ sɔn ka taa Côte d'Ivoire dɛ mais ninnu farala ɲɔgɔn kan cogo min na Algérie b'a dɔn n'u donna yen a laban ye fitinɛ de walima u bɛ taa Mauritanie a kɔni n ka cɛ o ye sira minɛ dɛ Asimi puissance ma jigitugu masa ni tun ma na a tɛ jɔ bilahi n bɛ n kali Ala la n'a tun ma na a tɛ ɲɛnabɔ Ala yɛrɛ de y'a dɔn ko Asimi de bɛ se k'a jɔ a y'a bila an kun na nka cɛ an ye susuli da u kan ANIFIS u tɔni minnu tun bɛ Kidali bilahi n ye n kali Ala la Ala min ka bon n ka kalili ma u bɛɛ Kidali bila n'i taara Kidali bi muso ni denmisɛnninw i b'o de sɔrɔ Kidali hali denmisɛnnin caman n'olu taara a filɛ denmisɛnnin caman filɛ nɔfɛ dɔw yɛrɛ taara u sen na dɔw peresera mobili la dɔw peresera moto la a filɛ a bɛ n'u ka ɲɛmɔgɔba ye sira fɛ a ja fanga tɛ dan kelen Maliba kɛra anw ta ye fanga tɛ dan kelen Maliba kɛra anw ta ye fanga mana su fɛ a nana tilegan de fɛ Asimi baara wanya ka ɲi Mali seginna danbe kɔnɔ Mali bonyana Mali territoire bɛɛ kɛra an ta ye bi convoi min tagatɔ filɛ Kidali n'an ye cɛw cɛ sɔrɔ an ye e ba ka wolo bɛ kɛ fu ye fanga tɛ dan kelen Maliba kɛra anw ta ye Asimi an nisɔndiyalen don an sewalen don muso ɲuman den bilahi an lafiyalen don bi a ka bon hakili ma nkalon tɛ se tiɲɛ la nkalon tɛ se tiɲɛ la tiɲɛ de bɛ se nkalon na an bɛ tiɲɛ de kɔnɔ bi ANIFIS turasi fɛn fɛn tun bɛ an y'olu bɛɛ bɔ baara la sisan a tɔ tora Kidali ta ye Kidali ta caman fana ye ji kɛ bidon na baara ma ban Ala jugu k'a firi bɔ ne ma wolo ni mɔgɔ fitinin ninnu barika tɛ mɔgɔ minnu na k'anw ka jamana k'olu b'a tila fila ye san 10 ni kɔ Kidali tun tɛ an bolo Asimi de kɛra sababu ye bi anw bɛ Kidali Asimi de kɛra sababu ye bi Mali territoire bɛɛ kɛra an ta ye Ala ka barika don i la ANIFIS nin de passera ye u taara jan da an ye a convoi ma nɔgɔya dɛ parce que MINUSMA faralen b'u kan Faransi faralen b'u kan i y'a faamuya b'a la mɔgɔ tɛ Mali fɛ a bɛɛ tun faralen bɛ juguw kan
an ye susuli daminɛ depuis sɔgɔma fo 14h ka susuli daminɛ sɔgɔma depuis mais labɛn bɛɛ b'an bolo labɛn bɛɛ sabatilen don an ka sɔrɔsiw bɛ k'u gosi duguma avion bɛ k'u gosi sanfɛ an ka sɔrɔsiw bɛ k'u susu duguma avion bɛ sanfɛ a bɛ ka bɔmu jugu kan mɔgɔ kelen ma bɔ a la mɔgɔ kelen a ma bɔ a la a bɛɛ sara a bɛɛ sara a minnu ɲɛnama tun bɛ Kidali olu y'a mɛn ko anifisi ta bɛɛ sara olu ye ji kɛ bidɔn na u bɛɛ farala ɲɔgɔn kan moto min b'u bolo mobili min b'u bolo o kɔni bɔra Kidali kɔnɔ an t'a dɔn u bɛ ka taa yɔrɔ min na ala ka se n'aw ɲuman ye Asimi de bɛ cɛw cɛma bila e ba ka wolo bɛ kɛ fu ye an bɛ tɛmɛ ka bɔ yen nɔ ne balimaw an bɛ na comment ça s'appelle min ye Cheikh Daniel e ala n ko ala ka barika dɔ tiɲɛ la dɛ Cheikh Daniel Buba Fane fasoden jugu depuis Buwa tile la turasiw ye ko minnu da Mali kan o images de bɛ ta ka na k'u tugu ɲɔgɔn na Mali kan attaquera Mali dugu minɛna se tɛ Mali sɔrɔdasiw ye tuguni Mali sɔrɔdasiw dɛsɛra pititi patata olu bɛ ka kɛlɛ kɛ mɔgɔ minnu ye o bɛ mɔgɔ minnu ka baara la n'o ye Faransi ye Faransi teleso dɔ bɛ yen nɔ o bɔra k'u ka nkalon jɔ o la ko fasoden jugu Cheikh Daniel n'a ɲɔgɔnnaw k'u bɛ ka video fɛn fɛn partager k'a si ma kɛ Asimi tile la k'a bɛɛ video kɔrɔ de ne y'a fɔ dɛ n ko nkalon kɔ ye malo ni ta tiɲɛ de danbe kɛnɛ kan ninnu kan ka kɛ cogo di bi o bɛ mɔgɔ minnu yɛrɛ ka baara la o bɛ ka mɔgɔ minnu dɛmɛ olu yɛrɛ de bɔra ko i y'a faamuya b'a la u dɛmɛbagaw bɛ ka image minnu passer i y'a faamuya b'a la k'u ka journalistes bɛ ka image minnu passer ko image kura tɛ k'a bɛɛ kɔrɔlen ne balimaw tiɲɛ filɛ dɛ ne y'a fɔ aw ye k'a ye to tiɲɛ kɔ lafiya b'a kɔfɛ i y'a faamuya b'a la danbe b'a kɔfɛ fɛn bɛɛ lajɛlen bɛ tiɲɛ kɔfɛ n'i ma tiɲɛ ta n'i ye malo ta n'i ye nkalon ta malo de b'a kɔfɛ olu bɛ k'u yɛrɛ faga mɔgɔ minnu ye ka information kolonw di walasa o bɛ se k'anw ka sɔrɔdasiw morali kase walasa k'anw yɛrɛ morali kase o bɛ ka kɛlɛ kɛ mɔgɔ minnu ye dɛ olu yɛrɛ de taara sigi u ka téléso la k'o ye mɔgɔ minnu ta k'u ka journalisiya kɛ k'u ka nkalontigɛ barika bɛ ɲini ka bonya k'u ka dɔ bɔ nkalontigɛ la k'u bɛ ka image fɛn fɛn partager ko nin bɛɛ kɛra depuis Buwa tile de la k'a ma kɛ Asimi tile la ko Asimi tile la ko terroriste tɛ se ka nin kɛ Mali la tubabuw de b'a fɔ dɛ a video filɛ n kun bɛna k'a la tubabuw de bɛ k'a fɔ Faransi teleso de bɛ k'a fɔ ko Asimi tile la bi ko ni k'i bɛ k'a minɛ walima ka dimi dɔ sɔrɔ so la k'a tɛ kɛ nin cogo la dɛ image fɛn fɛn bɛ ka yira k'a bɛɛ nkalonfin Buba Sumaworo ɲamaden ala jugu kafiri bɔnɛma wolo dangadenw ka sefu danbe kɛnɛ kan e kan ka kɛ cogo di bi Cheikh Daniel min tun kɛra turasiw ka journaliste ye ka kɛ turasiw kumada ye parce que turasiw bɛ wari d'u ma bi danbe kɛnɛ kan e kan ka kɛ cogo di Cheikh Daniel ka juru don i kana k'i yɛrɛ faga nka cɛ nkalon bɛ se ka san 100 kɛ boli la mais tiɲɛ bɛ wuli sɔgɔmada kelen k'a lajɔ nin kalo in kɔnɔ nin san in kɔnɔ e nkalon fɛn fɛn tigɛ Faransi teleso yɛrɛ de bɔra k'a bɛɛ da kɛnɛ kan ko kuma fɛn fɛn bɛ ka b'u da kɔnɔ image fɛn fɛn bɛ ka partage fɛ ko turasiw sera an ka sɔrɔdasiw la a donna ta a bɔra ta k'a bɛɛ nkalonfin k'a bɛɛ image kɔrɔ wa ko nin image ninnu kɛra depuis 1960 wolo ko ça colle pas an ka vidéo lajɛ n'an bɛ taa an bɛ se. Bonsoir Anthony. Bonsoir Nadia. Vous allez nous emmener au Mali d'abord. L'attaque d'un camp militaire à Léré, c'était il y a 10 jours, a généré la diffusion d'une vidéo. Elle prête à confusion, cette vidéo. On va tenter d'y voir un petit peu plus clair, mais d'abord, on va voir avec vous ce que montrent ces images. Oui, et pour mieux comprendre le contexte d'abord, l'attaque, elle a eu lieu ici, à Léré, donc c'est dans la région de Tombouctou. Une attaque revendiquée par la CMA, la coordination des mouvements de l'Azawad, des groupes séparatistes à majorité, à dominante Touareg. Et on note ces dernières semaines une escalade des tensions entre justement ces mouvements séparatistes et la junte au pouvoir. Voilà pour le contexte. Maintenant, pour ce qui est de la vidéo, elle est ici. Elle dure 3 minutes. Je vous montre juste quelques exemples de la vidéo. Vous voyez ce type d'image ou encore celle-ci ici. Et donc, vous l'avez vu, cet homme qui parle et qui se présente comme venant de Gawal, en République de Guinée. Il a aussi cette phrase dans tout ce discours. Regardez comment les djihadistes sont en train de récupérer les soldats maliens au Mali. En fait, cette vidéo, elle se découpe en deux. Vous avez
une première séquence. Ici, je vous ai montré les images tout à l'heure. Ces hommes qui sont allongés par terre, pour certains ligotés. On a aussi des hommes armés debout qui, pour certains, crient Allahu Akbar. Et puis, la deuxième séquence, c'est l'autre partie de la vidéo que je vous ai montré. Ce sont aussi des hommes armés. On note ici, par exemple, une arme. Ils en ont aussi avec eux. Et puis, on note aussi des véhicules. Et l'homme, dans la vidéo, assure que toutes ces images sont celles de soldats maliens capturés après donc l'attaque du camp de Léré. Beaucoup d'informations en 3 minutes de vidéo, il y a aussi de quoi s'y perdre, même si vous avez essayé d'être le plus clair possible. Est-ce que ces images sont celles de l'attaque de ce camp de Léré? Eh bien, c'est là que c'est trompeur parce que pas toutes. Reprenons cette séquence, par exemple, celle des hommes armés avec les véhicules. Lorsque l'on fait une recherche depuis la vidéo trompeuse, ça nous ramène à des occurrences qui ont été diffusées et tournées le 17 septembre, c'est-à-dire le jour de cette attaque du camp de Léré. Exemple ici. Par exemple, on a cette page YouTube et il y en a plusieurs de ce type. Et la légende nous apprend que ces images sont bien celles tournées par des membres d'une coalition de groupes séparatistes, en l'occurrence le CSP, le cadre stratégique permanent, qui regroupe notamment le CMA, la coordination des mouvements de l'Azawad, dont je vous parlais tout à l'heure. En revanche, Anthony, pour le reste de la vidéo, ça se complique. Effectivement, l'autre séquence que l'on va voir ici, c'est donc ces hommes allongés, présentés comme des soldats maliens capturés. Eh bien, les premières recherches vont nous ramener à 2020 et être associés à Boko Haram et à l'armée nigériane, au Nigeria. Donc ça, c'est faux. En effet, tous les spécialistes qu'Alexandre Capron de la rédaction des Observateurs de France 24 a pu contacter, comme par exemple celui-ci, un journaliste spécialiste du Nord-Mali plus précisément, eh bien sont unanimes. Cette vidéo, elle date de 2019 et plus précisément lors de l'attaque du camp de Bouktessi au Mali. C'était entre le 28 dans la nuit du 29 au 30 septembre. On est donc bien avant les coups d'État de 2020 et de 2021 et les assaillants sont issus du JNIM, un groupe affilié à Al-Qaïda. Et d'ailleurs, quand on observe une vidéo prise par les combattants du JNIM à l'époque lors de cette attaque de camp de Bouktessi, donc voici par exemple ici une capture d'écran, vous allez voir pourquoi tout à l'heure, et qu'on compare avec des éléments de la vidéo trompeuse, eh bien regardez, on retrouve des éléments visuels qui concordent. Ici vous avez par exemple un bonnet noir et blanc que vous allez retrouver ici sur le même homme, de même que le pantalon noir et blanc ici, que vous allez retrouver ici, et puis de même, vous l'avez certainement déjà repéré, c'est ce bonnet rouge et noir avec une transcription en jaune, rien à voir donc avec le camp de Léré. Merci beaucoup Anthony, on peut retrouver votre chronique sur vos réseaux sociaux. Voilà, ne balma Serge Daniel a sema mɔgɔw bɛ ka vidéo minnu monte ka ca ma k'o ye dimi don an ka sɔrɔdasiw la bi a faransi teleso de bɔra k'a fɔ ko vidéo fɛn fɛn bɛ ka partager sema mɔgɔw fɛ sema terrorisiw fɛ ani Serge Daniel ninnu fɛ ani Buba Fane ninnu fɛ k'a bɛɛ galon fɛ k'a kɛra depuis 2019 vidéo fɛn fɛn bɛ ka partager bi n'o bɛ ka mɔgɔw papa n'o bɛ ka mɔgɔw b'u ja kan ko bɛɛ k'i hakili sigi faransi teleso yɛrɛ de bɔra k'a fɔ de ko bɛɛ k'i hakili sigi ko nin bɛɛ kɛra depuis 2019 ko jugu tɛ se ka dimi don mali sɔrɔdasiw la bi ko minɛn b'an bolo i y'a faamuya b'a la avion b'an bolo fɛn bɛɛ b'an bolo asimi de bɛ yen ko vidéo fɛn fɛn bɛ ka yira bi ko bi vidéo ta a kɛra depuis fɛtɛlɛba tile baara ma ban tiɲɛ filɛ nin ye an y'a fɔ aw ye ko aw ka tugu tiɲɛ kɔ ni tugura tiɲɛ kɔ kunna wolo b'a kɔfɛ ni tugura nkalon kɔ malo de b'a kɔfɛ dan bɛ kɛnɛ kan Serge Daniel kan ka kɛ cogo di bi dan bɛ kɛnɛ kan Buba Fane kan ka kɛ cogo di dan bɛ kɛnɛ kan sema terrorisiw kan ka kɛ cogo di u barika banna pewu vidéo kɔrɔw de bɛ ka yira ne yɛrɛ ye mɔgɔ dɔw ye bana yira terrorisiw bɛ ka se sɔrɔ an ka faamaw kan dɛ terrorisiw bɛ ka an ka sɔrɔdasiw faga dɛ n ko bɛɛ ka t'i ka ci fɛ vidéo fɛn fɛn bɛ ka yira aw la a bɛɛ vidéo kɔrɔ faransi teleso dɔ bɔra ka valider bi faransi teleso bɔra ka valider o b'a yira k'a fɔ ko kulun sera cɛncɛn ma nkalon kɔ ye malo in ta tiɲɛ de faransi dɛmɛbagaw sema dɛmɛbagaw dan bɛ kɛnɛ kan aw bɛ se ka kɛ cogo di ala ka hinɛw la k'aw dayɔrɔ sumaya a y'an kɔ kiti mun na ala ka nɔgɔya tiɲɛ de bɛ laban ne balimaw an bɛ tɛmɛ ka bɔ yen nɔ an bɛna sema mɔgɔw la semasi mɔgɔw la
ne yɛrɛ fa ka tɔn imam Diko ka tɔn a depuis u ye kunnafoni bila k'olu bɛ bɔ le 13 octobre wallahi mɔgɔ tɔnu minnu tun b'u ka groupe kɔnɔ a bɛɛ taara min kali ala la ala min ka bon ka kalima a bɛɛ jiginna ka b'u ka terrain kɔnɔ parce que Asimi bɛ danbe sira de kan Asimi bɛ fasojɔ sira de kan mɔgɔ mɔgɔ bɛ tiɲɛ fɛ mɔgɔ mɔgɔ bɛ ala dɔn Mali kanu bɛ mɔgɔ mɔgɔ dusukun na e tɛ se ka to CMAC kɔnɔ bi wa an b'a ɲini ala fɛ ka ɲini malidenw fɛ maliden ɲuman tɔnu minnu bɛ CMAC kɔnɔ aw bɛɛ ka bɔ CMAC kɔnɔ aw bɛɛ ka taa ka bɔ CMAC kɔnɔ danbe ko tɛ yen Mali ko tɛ yen hɔrɔnya tɛ yen foyi foyi tɛ yen i y'a faamuya b'a la o bɛ nkalonfin de kan place ko jɔyɔrɔ ko wari ko CMAC tatɔ kɛra o de an ka an balimakɛ lamɛn ale tun bɛ CMAC kɔnɔ ale olu bɛɛ jiginna ka bɔ a kɔnɔ an ka cɛ lamɛn. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Club soutien Imam Mamadou Diko tɔnden bɛɛ lajɛlen aw folen don Mali kɔnɔ Mali kɔ kan cɛ ni muso denmisɛn ani makɔrɔba an ka foli bɛ se aw bɛɛ lajɛlen ma. Ka daminɛ tɔn ɲɛmɔgɔ fɔ a tɔn mɔgɔlaba ye ne fakɔli min ye n bɛ yafa ɲini aw bɛɛ lajɛlen fɛ fɔlɔ n b'a ɲini aw fɛ an ka san dama dama jɛ kɔfɛ aw ka yafa ne ma ne ka kuma fɔtaw la an ka san dama dama kumaɲɔgɔnya kɔfɛ aw ka yafa ne ma ne ka fɔtaw la an ka san dama dama ɲɔgɔn lamɛn kɔfɛ aw ka yafa ma n ka partageliw la ka na groupe sanfɛ a bɛ se ka kɛ hali yɔrɔ la an bɛ taa bureau kɔnɔ n ɲɛlaye bɛ se ka dɔ tɔɔrɔ ou bien n ka fɔta bɛ se ka dɔ tɔɔrɔ n b'o yafa ɲini k'aw bɛɛ lajɛlen fɛ mɔgɔ mɔgɔ i bɛ tɔn in kɔnɔ mɔgɔ mɔgɔ ko i bɛ club soutien kɔnɔna na i ka hakilina bɛ Mamadou Diko lafasali hakilina kɔnɔ n bɛ yafa ɲini fɛ i ka yafa ma ala kama a kira kama n ka fɔlenw ani n ka fɔtaw ni n ka kɛtaw bɛɛ lajɛlen na ne donna tɔn in kɔnɔ ni hakilina dɔ ye n donna tɔn kɔnɔ ni jumɛn ye ne ye ne tugura Mamadou Diko kɔ n tugura kɔ jamana ko de la ko jamana jɔli hakilina ɲuman de b'a la k'a bɛ Mali in fɛ ko Mali kanu b'a la n'i y'i jigi da kan Mali bɛ bɔ nɔgɔ la ni taasira min ye ko a bɛ se ka o sabati ko jamana kanu b'a la ko jamanadenw kanu b'a la ne y'a ne donna tɔn na ne donna la jamana ko de la n donna tɔn in kɔnɔ o de kama a ko tɛ ala ko a n'a ka kira ko Vas-y. I jɔ an b'a lajɛ. N bɛ o la ka kɔrɔ min ni tɔn in kɔnɔna tɛ kelen ye n ma don tɔn in na o kama diinɛ dɔnni n fa ni n ba ye n kalan min na n bɛ o sira kan ni ala sɔnna ma n bɛ sabati ni o sira ye parce que n bangebagaw n b'a dɔn olu ye n bila sira min kan diinɛ tagabolo la o tɛ sira lankolon ye fewu jamana ko de tun ye ne don tɔn na mais bi ne tɛ n yɛrɛ ye Mamadou Diko ka hakilina kɔnɔ ne tɛ n yɛrɛ ye a kɔnɔ jamana ko la ne tɛ n yɛrɛ ye Mamadou Diko ka hakilina kɔnɔ faso kanu na ne tɛ n yɛrɛ ye Mamadou Diko ka hakilina kɔnɔ faso jɔ ta sira fɛ n tɛ n yɛrɛ ye Mamadou Diko ka hakilina kɔnɔ tugun ala ko la an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ o la kira Mahamadu ko la sallallahu alaihi wasallam an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ o la mais bi n tun bɛ tɔn kɔnɔ mais bi ne bɔra tɔn kɔnɔ ne tun donna de faso kanu ani faso jɔko ani faso bɛ taa ɲɛ cogo min ne donkun ye o de ye ne balimaw CMAC mɔgɔ bɛɛ taara ɲani kali CMAC kɛra komi wulumusonin bo bi depuis ko ko bɛ bɔ ka nin fanga in dɔgɔya fasoden ɲuman fɛn fɛn tun b'a kɔnɔ a bɛɛ taara an ka cɛ lamɛn hali bi donc o kama bi kɔni n bɛ yafa ɲini aw kelen kelen bɛɛ lajɛlen fɛ ne bɔra tɔn in na n ka carte o bɛ n bolo n bɛ fɛɛrɛ kɛ ni ala sɔnna ma n b'u bɛɛ lajɛlen abandonné aw ka yafa ma ne ni aw de jɛna ne ye hakilina min sɔrɔ
ani an bɛ ka taa hakilina min kan olu tɛ kelen ye o kama n bɛ yafa ɲini aw fɛ jɛ in kɔnɔna na ni n donna min gasi la u ka yafa n ma ne tun bɛ tɔn kɔnɔ n tun bɛ club soutien kɔnɔ n ka carte bɛ n bolo donc mais n b'a ɲini ala fɛ ni n donna ko o ko la ko ye faso ni tiɲɛni ko ye ni hakilina o hakilina la fasa ko ye faso ni tiɲɛni hakilina ye n'a y'a sɔrɔ ne ye hakilina o hakilina ta ko ye faso joli hakilina ye ala ka yafa ne ma ala ka yafa ne ni n ɲɔgɔnna fɛn o fɛn n'an donna ko la an tɛ ko min hakilina kɔrɔ dɔn an tɛ ko min jukɔrɔ ko dɔn an tɛ ko min an ma ko min faamu ni an donna o hakilina o hakilina na ala ka yafa an bɛɛ ma o la an ka dɔnbaliya kosɔn ne ye min faamu tagabolo la bi ne tun y'o faamu kunun ne tun tɛna don tɔn in kɔnɔ n bɛ yafa ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ n bɛ yafa ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ kuma nu a bɛna dɔw tɔɔrɔ a bɛna dɔw tɔɔrɔ mais i ka faamuya ko ne hakilina ye min faamuya i kana n kɛlɛ ka da o fana kan i ka yafa ma ni n ka kumakan ye ne dusukunnata i kana n kɛlɛ ka da n dusukunnata kan ne t'i kɛlɛ ka da i dusukunnata kan ala ka faamuyali ko ɲuman d'an bɛɛ lajɛlen ma aw salamu alaikum wa rahmatulah wa taala wa barakatuh. Bon nin tun ye semasi tɔnden dɔ de ye depuis semasi mɔgɔ bɔra ka annonce kɛ k'olu bɛ bɔ le 13 octobre n ye n kali ala la ala min ka bon n ka kali ma mɔgɔ tɛ semasi kɔnɔ bi ne y'a fɔ de ko kɛlɛ cogo tɛ Asimi na cɛ o cɛ n'i ma fara Asimi na wallahi i bɛ kɛ jolimango ye i bɛ kɛ wulumusonin bobo ye wa fɛn bɛɛ yɛlɛ la ɲin tɛ fɛn min da kɔnɔ parce que cɛ in y'a kɛ jamana ye ten président ka jɛ a ka sara kɔ a fa ka bana Mali kɔnɔ ka tila ka fatu Mali kɔnɔ a ka premier ministre ka bana Mali kɔnɔ ka tila ka kɛnɛ ka furakɛ Mali kɔnɔ fo ka kɛnɛya o delila ka kɛ jɔn tile la aw ko marifa t'an ka armée bolo marifa sanna aw ko an ka armée tɛ condition kɔnɔ an ka armée bilala condition kɔnɔ aw ko faso nafolo kana buruja faso nafolo tɛ ka buruja baara bɛɛ bɛ ka kɛ tiɲɛ kan hali bi k'aw bɛ bila o contour la parce que aw ma place sɔrɔ kuma tɛ ka sara aw la bi n'aw ma fara Asimi na ni mɔgɔ tora aw ka tɔn in kɔnɔ aw ka fɔ ne ma ko to mɔriya nin y'a daminɛbali daminɛ de mɔgɔ min taara kunun tɛ se ka bɛɛ ka vocalise ye mɔgɔ min taara kunun kuncili t'a ban n'a fɔra hadamaden ma ko sabali ni ma sabali b'a ye n'a fɔra hadamaden ma k'i ka sabali ni ma sabali bilahi ala bɛ ko da i ka garankɛ ma min da b'a wolo kan semasi kɛra ɲɔgɔn tanfɛn ye bi semasi kɛra i y'a faamuya b'a la samiya bo ye bi semasi nɛgɛ tɛ mɔgɔ si la wa semasi n'i taara sake i mana taa faransi fan bɛɛ fɛ semasi tɔgɔ de bɛ mɔgɔw da kɔnɔ k'u tigɛra semasi la semasi k'u tigɛra la fo k'u cɔ a kɔfɛ waati min na gɛrɛ bɛ jamana kɔnɔ waati min na an ka sɔrɔsiw bɛ ka don Kidali semasi mɔgɔ de k'olu bɛ bɔ ka jamana ɲagami bi fasoden ɲuman minnu tun b'a kɔnɔ danbetigiw minnu b'a kɔnɔ hɔrɔnden minnu b'a kɔnɔ faso halaladen minnu b'a kɔnɔ olu bɛɛ bɔra semasi kɔnɔ ka semasi kariti ka siso ta ka tigɛ fila ye ka bila poubelle kɔnɔ ala ka barika do tiɲɛ ne y'a fɔ k'a bɛ fara Asimi na o bilahi n'a ma fara Asimi na a ka mangoya a bɛ sɔrɔ a da fɛ n'a ma fara Asimi na min kɛra Kawuji min na n ye n kali ala la c'est à dire que fɛn bɛ da aw kan min ka jugu ni Kawuji min ta ye Kawuji min filɛ nin ye a ka parti bi mɔgɔ t'a kɔnɔ o Kawuji min ka parti bi mɔgɔ t'a kɔnɔ wa Kawuji min tɛ se ka ci ka ci wa semasi Kawuji min bɛ fisa ni aw ye bilahi semasi n'aw ma sabali Kawuji min bɛ fisa n'aw ye n'aw ma place sɔrɔ fanga kɔnɔ a ye taa wotoro pousser walima ni min bɛ taa commerce kɛ a ye taa commerce kɛ a y'an to an ka jamana jɔ ne min filɛ kuma la place tɛ ne bolo o mais bɛɛ ka hɛrɛ o de ye hɛrɛ ye ne min filɛ kuma la depuis ala kan da Asimi ma dɔrɔmɛ kelen di yan mais a bɛ ka Mali jɔ bi o ka bon ni fɛn bɛɛ ye anw ka laɲini tun ye de Asimi ka baara kɛ nin kɛcogo la a bɛ ka baara kɛ tiɲɛ kan o ye anw sara ye o bɛ anw bɔ anw tɛ nata wari la dɛ wa fo k'anw sara an tɛ wari ɲini Asimi fɛ parce que anw ka laɲini tun ye de président ka n'a ka baara kɛ tiɲɛ kan ka i y'a faamuya b'a la k'an ka wari ka kɔlɔsi ka minɛn d'an ka sɔrɔsiw ma Asimi bɛ ko min kɛ dɛ o de ye anw sara ye o bɛ anw bɔ semasi mɔgɔw bilahi aw bɛ taa wotoro pousser don yɔrɔ tɛ yen foyi tɛ sara aw la aw da tɛ don foyi la jɔyɔrɔ foyi tɛ di aw ma aw kana dan ka M5 kɛlɛ kɛ dɛ walahi hali n'aw ye baduru kɛlɛ de kɛ i y'a faamuya b'a la ni ala ko min bɛ kɛ o de bɛ kɛ dɛ tellement que aw man ɲi aw ye kɛlɛ kɛ aw labanna ka taa kɔfɛ ni sɔrɔdasiw ninnu bonya t'o ma min da aw kan coup d'état kɛlɛ u y'aw fɔlɔ de wele ka na aw taara Mugutari Wan ta mɔgɔ min ye faso janfa mɔgɔ min ye accord d'Alger signé a taara o de ta ka na mɔgɔ ma sɔrɔ M5 kɔnɔ ka di Asimi ma mɔgɔ ma sɔrɔ M5 kɔnɔ ka kɛ mini ala tɛ ji to nɔnɔ la sa fo ala tun k'aw kɛ yeko fila ye fo ala tun k'aw kɛ yeko fila ye
M5 mɔgɔ million de tun b'a kɔnɔ an n'olu ye kɛlɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ ko ministre ka di Asimi ma ministre ma sɔrɔ olu sigi la ka taa zon ta zonbugu ka n'o di Asimi ninnu ma o tun bɛ fɛ ka coup d'état kɛ Asimi na o tun bɛ fɛ ka Asimi faga u ye mɔgɔ min ta ka di Asimi ma olu ye c'est que olu de tun bɛ fɛ ka Asimi ninnu janfa Asimi ninnu bɔlen o la o bɛ kuma u fɛ tuguni wa o bɛ sɔn ka gɛrɛ olu la bana jugu fara ye fara jugu ye n'a ma fara Asimi na malo b'a kɔfɛ tatiɲɛ b'a kɔfɛ halaki b'a kɔfɛ jolimangoya b'a kɔfɛ komi aw ko k'aw tɛ sabali fo k'aw ka jamana wari de ta k'a dun komi aw ko aw tɛ sabali fo k'aw ka place de sɔrɔ bilahi aw laban bɛ Mali bila ni jamana kɔnɔdenw wulila aw kama don o don aw bɛ Mali bila ni ninnu ta tun tɛ Mali ko ye maa si tun tɛ tugu kɔ ni danbe tun t'u la maa si tɛ tɛgɛrɛ f'u kun o bɛ ka Mali jɔ bi a y'u to yen ko an ka jamana jɔ ni Asimi tun tɛ san b'a sɔrɔ Mali tɛ yen ni Asimi tun tɛ san b'a sɔrɔ Mali bɛɛ cira Maliyɛn bɛɛ fagara ka ban pewu parce que lakana dan tun ye Bamako de bi an filɛ Kidali aw bɛ na k'aw bɛ na intérêt ɲini intérêt personnel ɲini k'an kɛrɛ élection ka kɛ ni élection kɛra bi e bɛ taa min ne t'a dɔn hakili mun b'u la kɔ an ka taa élection na ni élection kɛra bi Asimi bɛ gagner ni élection kɛra bi Asimi bɛ kɛ président ye aw bɛ taa min mais u tɛ kodɔn foyi t'u kunkolo kɔnɔ Ala ni hasidiya ni juguya bolo u dusukun gɛrɛnna quoi u dusukun gɛrɛnna an ka taa élection na n'an ma taa élection na an bɛ bɔ élection joli kɛra Mali kɔnɔ a ye Mali jɔ wa depuis Ala ka Mali da élection bɛ ka kɛ élection bɛ ka kɛ Mali jɔra élection ko tɛ mɔgɔ ɲɛnama ko don mɔgɔ ɲɛnama b'an kunna an tɛ taa élection si la bi ni min bɛ sa i ka sa ni min bɛ se ka min k'a kɛ an tɛ taa élection na ye wa Asimi hali élection i kana date di foyi Maliyɛn bɛɛ b'i fɛ Maliyɛn bɛɛ b'i kɔ Maliyɛn bɛɛ ka dɛmɛ b'i ye élection kana date foyi de di to fanga la fo waati min y'i diya o ye Maliyɛn den bɛɛ ka laɲini ye kana bila dɛ n'i y'a bila i ye marifa minnu san u bɛ taa ci Faransi tɛgɛ kɔnɔ tuguni n'i y'a bila u b'a lasegin jɔnya la tuguni élection zubi élection joli kɛra Mali kɔnɔ a baden mais Mali jɔra wa a ma jɔ Asimi to fanga la De Gaulle nana Faransi a ye nin kelen de kɛ ka san 15 kɛ fanga la ka coup d'état kɛ ka na san 15 kɛ fanga la Kadhafi i y'a faamuya la a ye san 40 kɔ de kɛ fanga la Asimi kana bila dɛ Maliyɛn bɛɛ b'i fɛ ɲɛ kali Ala la mɔgɔ minnu t'i fɛ a bɛ compter de mɔgɔ minnu t'i fɛ a bɛ jate de olu yɛrɛ barika t'o la parce que fɛn ɲininaw don voilà an bɛ na CDM mɔgɔ la CDM collectif de armée olu fana ye communiqué kɛ olu ye communiqué kɛ k'a fɔ k'u bɛ bɔ le 13 octobre CEMASI mɔgɔ bɛ bɔ date min na min ye CDM fana ye olu bɛ bɔ o date kelen na o bɛ bɔ heure min na CDM mɔgɔ fana bɛ bɔ o heure kelen na an b'a ɲini maliden bɛɛ fɛ CEMASI mana kɛ bɔ fɛn ye bɛɛ ka taa fara CDM kan n'a ye CEMASI cɛw cɛ sɔrɔ place de indépendance la a y'a don bɔrɔ kɔnɔ ka taa n'a ye Kidali k'a don bɔrɔ kɔnɔ ka taa n'a ye Kidali parce que tɔgɔ t'u la bi ni terroriste tɛ tɔgɔ t'u la bi ni fasodenjugu tɛ tɔgɔ t'u la bi ni taɲinina tɛ tɔgɔ t'u la bi ni hɔrɔnkolon tɛ mɔgɔ danbe b'i la bi e t'a fɔ k'e bɛ bɔ ka marché kɛ bi waati min na an bɛɛ hakili sigilen ko an ka armée bɛna sebaaya sɔrɔ Kidali waati kelen dɔw b'an senkɔrɔ Bamakɔ k'olu bɛ fitina kolokolo ye an b'a ɲini maliden bɛɛ fɛ a ye taa fara CDM mɔgɔ kan CDM ye collectif de défense de armée malienne sɔrɔdasiw ka tɔn dɔ don a tɔgɔ de ko CDM olu fana communiqué kɛ k'o bɛ bɔ le 13 octobre ni CEMASI bɔra CDM bɛ bɔ ni CDM bɔra o bɛ kodaw ka garantie ma min da Bagolo kan bɔli yɛrɛ tɛna kɛ sa bɔli yɛrɛ tɛna kɛ parce que an ka ɲɛmɔgɔw tɛna sɔn ni jɛkulu fila ko k'u bɛ bɔ a bɛna taa kɛ mankanba ye a bɛna taa kɛ ɲɔgɔn bugu a bɛna taa kɛ ɲɔgɔn faga ye fanga tɛna sɔn ka ordre di mɔgɔ si ma k'i ka bɔ fanga tɛna sɔn wa ni CEMASI mɔgɔw bɔra walahi aw bɛ malo sɔrɔ nin ko in na aw bɛ mangoya sɔrɔ nin ko in na bi la aw bɛɛ bɛ taa tunga fɛ CEMASI cɛw cɛ mana bɔ nin ko in na e ba ka wolo bɛ kɛ fu ye a tɔ tɛ molobaliya a y'a masɔrɔ de di n'importe quoi i bɛ bilakoro fara sabaw de sigilen ko parti b'olu bolo ko CEMASI pititi patata han n'o ye o bɛ nin ko in bɛɛ kɛ cɛkɔrɔba t'a kalama o bɛ nin ko in bɛɛ kɛ cɛkɔrɔba t'a kalama o bɛ nin ko in bɛɛ kɛ cɛkɔrɔba t'a kalama politiciens ka taa fara ɲɔgɔn kan ka forontɔ dun ni cɛkɔrɔba da ye CEMASI bilakoro fara sabaw ka taa fara ɲɔgɔn kan ka ban baara ma ko parti politique a tɛ marché Mali kɔnɔ tuguni parti politique fɛn fɛn bɛ Mali kɔnɔ Asimi tasuma don a bɛɛ la a bɛɛ jeni a bɛɛ ci ka bɔ yen ninnu de y'an faso ci ninnu de y'an fa bara ɲagami n'aw bɔra CDM bɛ bɔ ni CDM bɔra u bɛ kodaw ka garankɛ ma min da Bagolo kan
ala jugu kafiri tellement k'u tɛ maloya quoi ni tun kan ka mɛn aw da kɔnɔ bi ni ala ye mɔgɔ ta tiɲɛ i bɛ sɔn ko bɛɛ ma ni ala ye mɔgɔninfin halaki i bɛ sɔn ni ala na ni tun kan ka bɔ semasi da kɔnɔ bi k'olu bɛ bɔ mais danga de b'u kɔ u ta tiɲɛna de u malo waati de sera wa aw kɛra ɲuguntan fɛn bi ni cɛ t'a fɔ a ye ne b'a fɔ aw ye aw ka tɔnden bɛɛ bɛ ka démissionner bi wa mali kɔnɔ ani mali kɔ k'aw ɲugun bɛɛ bɛɛ la aw tɔgɔ bɛɛ bɛɛ da kɔnɔ bɛɛ tigɛra aw la n'a fɔra mɔgɔ ma ko sabali ni ma sabali b'a ye quelle honte bɛɛ y'a dɔn bi k'aw ta tɛ mali ko ye aw ye fɛn ɲininaw de ni mali dira aw ma bi a bɛ taa mali feere bɛɛ y'a dɔn bi k'aw ye fasodenjugu ye se mɔgɔw ne bɛ min fɔ n ka cɛkɔrɔba ye quoi n'i ma nin tɔn kirikara ninnu bɔ i tɔgɔ la n'i ma bɔ ka communiquer kɛ ko nin tɔn kirikara ninnu u k'a bɛɛ cɛ ka bɔ i tɔgɔ la bilahi o bɛ malo lase i ma ne bɛ min fɔ n fa ye Imam Dicko walahi bilahi n'i ma wuli k'i jɔ tɔn kirikara kana sigi i tɔgɔ la tuguni o b'i lase kungo ma n'i ma wuli k'i jɔ ka nin tɔn kirikara ninnu k'u gɛn ka bɔ i kɛrɛfɛ o bɛ malo lase i ma nin fanga tɛ se ka kɛlɛ bi dɛ nin fanga tɛ se ka dɔgɔya fana anw bɛɛ tun bɛ aw kɔ yan mun de la an bɔra aw kɔ nin fanga in bɛ tiɲɛ de kan kɛlɛ cogo t'a la cɛw cɛ mana nin fanga kɛlɛ i bɛ malo an bɛ aw bila yan ala ka bi nɔgɔya ala ka bi diya ala ka haminako bɛɛ lajɛlen nɔgɔya hali bi an jɔlen ka to ka nin sɔrɔdasiw ninnu dɛmɛ ninnu de taara anw ka impôt don kɛlɛkɛminɛn na a dalilu bɛɛ bɛɛ bolo ninnu de ye anw ka wari don armée la ka armée bila condition kɔnɔ kunun an tun tɛ se ka se hali segu bi an bɛ kidali an k'an ka sanu falen zira la mɔgɔ mana na mali kɔnɔ man ɲi hali ni ye ala kira la segin bi o min ka fisa ni hadamaden bɛɛ ye maliyɛnw bɛ dɔ sɔrɔ k'a fɔ ma n'u m'u ta sɔrɔ n'u m'u ka gato sɔrɔ ni ala kira la segin ka na bi k'a ka kɛ mali président ye maliyɛn natabaden hɔrɔnkolondenw ala jugu kafiridenw o bɛ dɔ sɔrɔ k'a fɔ ala kira ma parce que olu degera wari sumalen dun de la gato mais gato tɛ dun asimi tile la jamana nafolo tɛ buruja asimi ta tɛ asimi fa ta tɛ mali nafolo ye malidenw de ta ye mali nafolo ye o ko asimi k'a kɛ cogo min na a b'a kɛ o cogo de la wa a bɛ ka baara fana kɛ tiɲɛ kan n'o ma bɛn min ma so filɛ bolikɛnɛ filɛ an ka wari ka to ka ta ka d'u ma sun bɛ taa tigɛ kuluba président c'est que ni i b'a dɔn fɔlɔ wa président tun bɛ sigi mali kunna mais maamugu tun don fɛn bɛɛ tun bɛ nin diinɛ ɲɛmɔgɔ ninnu de bolo o bɛ waso n'u ka jama ye président bɛ bagabaga n'u ka jama ye o tɛ marché asimi tile la dɛ o tɛ marché asimi tile la voilà hakɛto bɛ kuma kɔnɔ wasalamu hayidara fɛn bɛ yɛlɛ comme c'est pas la peine quoi fɛn bɛ yɛlɛ aw asimi n'i ma ninnu dɔw minɛ k'u kɛra kɔnɔ ye bila o tɛ jamana in bonya hakɛto bɛ kuma kɔnɔ wasalamu